Jɛmukan sariya bulon lajɛbagaw k'aw fo ka waleɲumandɔn k'aw bisimila aw ka jɛmukan sariya bulon kɔnɔna na nin waati in na kɛnɛ min ni an y'a sigi bi a bɛ ni aw bɛɛ lajɛlen nafa cakɛda don anw ye an bila minɛ min kɔnɔ ka se ka sariya dɔn walima ka jamana ka forobacɛw ka baaraw dɔn o bɛ kéré anw de kama o bɛ bila kɛnɛ kan anw de kama o la nin kɛnɛ kan an ka bibabu ale bɛ tali kɛ dako min kan o de ye cakɛda ye min bɛ wele ko laboratoire central vétérinaire bibabu a sigilen don o cakɛda in ka baaraw kan le thème du jour mission du laboratoire central vétérinaire a b'o de kan baara mun kalifalen don a la sariya hukumu kɔnɔna na u kan ka mun ni mun de kɛ u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye faso baara la babu bɛ o de kan maa welelen an bolo kɛnɛ kan o ye docteur Ibrahima Mariko directeur général adjoint du laboratoire central vétérinaire an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na nka bi kɛ wajibi an ma an bɛ an ka foli a ta k'a ɲɛsin ministre ma du ministre de l'élevage de la pêche monsieur Yuba Ba an b'a fɔ ka waleɲumandɔn kuma o kuma anw ye bataki sɛbɛn k'a ci ministriso la a b'a bila ka taa cakɛda min ka baara ɲɛsinnen ma k'a bila ka taa o la walasa an n'o tigiw ka sigi ka masala o la ministre ka foli kɔfɛ an bɛ laboratoire central vétérinaire da ɲɛmaa b'a fɔ n'o ye docteur Mayiga ye k'a fɔ ka waleɲumandɔn a ka danga an n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ walasa ni aw an ka nafa bɔ nin sigi in na inchallah. Monsieur le directeur, an bɛ fɔ k'i waleɲumandɔn an kun ye ci lase ministre ma hakili la ka bɔ ministère la ka na se aw ka yɔrɔ la kɛnɛ dar'e kan ka na an ka nin kɛnɛ in kan min bɛ kɛ sababu ye an ka se ka laboratoire central vétérinaire a ka baaraw dɔn sariya ye mun kalifa a la a bɛ ka minnu kɛ cɛsiri la foroba kɛnɛya la a ka se baganw ka kɛnɛya kow ma a b'o mun na an b'a fɔ ka waleɲumandɔn i bisimila. Suntura monsieur Suntura i yɛrɛ i ni ce foli b'aw ye a ka weleli la. A y'an wele yalasa an kana masala laboratoire central vétérinaire ka baaraw kan a wele diyara n ye ne bɛ fɛ ka kuma daminɛ min ye o ye k'a fɔ effectivement weleli bɛ bila a bɛ kɛ ni ministre baganmara ministre ani mɔni ministre ka yamaruya kɔnɔna ye o de ye danaya d'an kan an kana wuli ka na i ka weleli lamɛn o kɔfɛ fɛnɛ an ka directeur général fɛnɛ o fɛnɛ ka yamaruya kɔnɔ an wulila ka se ma pour que an ka se ka jɛmukan ye masala kɛ maintenant sani an ka don laboratoire central vétérinaire ka mission kɔnɔ an bɛna segin kɛ dɔɔni laboratoire central vétérinaire yɛrɛ ye mun ye service public don an bɛ baara kɛ ministère de l'élevage ka hukumu kɔnɔ laboratoire central vétérinaire baara daminɛna a baarakɛyɔrɔ so min kɔnɔ fɔlɔ pour dire k'a fɔ baarakɛyɔrɔ kɔrɔ don o daminɛna depuis san 1972 baaraw daminɛna san 1972 baaraw jɔli daminɛna la mais baaraw banna ka bɛn ni san 1972 ye o kɔfɛ laboratoire central vétérinaire a statut falenna a statut kun ye EPIC ye bon établissement public à caractère industriel et commercial. Laboratoire central vétérinaire fɛnɛ na n y'a fɔ cogo min na statut EPIC kɔfɛ san 1994 na a statut kɛra EPA ye bon o kɔfɛ o ye k'a fɔ ko k'a daminɛ san 1977 la o tɛmɛnen kɔfɛ 79 na laboratoire créera o la san 1979 avec l'ordonnance numéro 79 CMLN du 28 juin san 1979 a créera k'a kɛ EPIC établissement public à caractère industriel et commercial. Donc a tagalen ɲɛfɛ san 1974 an kɛra EPA ye avec la loi numéro 94 027 ANRM juillet kalo tile fɔlɔ o san na donc fo bi an b'o hukumu de kɔnɔ maintenant n bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɛnɛ fɔ baara laboratoire central an bɛ baara kɛ yɔrɔ min na u b'a fɔ a yɔrɔ ma ko kilomètre 8 Sotiba anw ni mairie ba yɔrɔ
a bɛna fɔ kilomɛtiri 8 de don baara ye so joli ba bana san 1972 mais a komo karla san 1977 Moussa Traoré fait en son temps président Koundou colonel Koundou ale de y'a komo kari o san kɔnɔ yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔli ye mun ye a kɛra Mali ni américains ka bolodi ɲɔgɔnma de fɛ à travers l'USAID olu de y'an dɛmɛ pour que yɔrɔ in ka se ka jɔ donc il y a photo mina a baara daminɛ depuis 1962 a banna en 1972 a komo karla 1977 par à son temps le président Moussa Traoré qui était colonel statut falenna ko fila a créera 1970 et 79 par l'ordonnance n'y faut 079 et 76 la semaine juin kalo kile mugani sheki o kunya ke epiki makara epae 94 kono bon dana o kerefe la moto centrale vétérinaire kono bara chetique demande bi na fa ko service o service be ta fo du woro la service fo ye olu ka bara yin shinendo ka tangala fo na fa ko vaccin ko gland service flana o ka bara yin muyi amba fo ma service diagnostic et recherche olu ka bara ka segesegeli ni ke bandauka kera bagan bana yo akera ani are bagan ni adamado jendo bana munna olu ka bara buka anga service sabana mu amba fo ma service contrôle qualité olu ye service fene min be segesegeli ke ambe tangana fa munun glan ani dumun fe ba le male munun ke ni mo be munun du olu ka bara skile mo o segesegeli ka anga service nanina oye yanga bolo fara do min be kay nga fa ma ko laboratoire vétérinaire de kay anyolu si kay pour ko géré également bramarala la yen côté là duruna ye amba fa ma service administration des ressources humaines olu be barkalo ka ngodi nyene bo et maintenant worona we agence comptable o ban fait bon maintenant ko laboratoire ye kuma laboratoire kan ka laboratoire nyefo mo yi o ko fe anga mission ye mumi nyemo ye mission mun dama ye mission ba nani nyone o mission fola ye muye bakaw ka bana kumbeli ani banaw shilatununi o be ke mu fe banaw segesegeli ani ka yini ke banaw ka mission de diagnostic et de recherche sur les maladies animales mission flana ye muye oye vétérinaire be armadu joro mi ke armadu ngo kene yakono armadu era fananta exactement oye muye ka bana munu be ma armadu ani bagaw jere do bana munu na ko lu sege ko lu do oye folay fe munu be bo bakaw na no ye fonye no sogo ye ko lu fone sege lu ni anga du munu bayele malo no ni fombe ke ka yele maka fe munu ko lu sege ka laje bana kese munu mbolu la ani posoni mbola amba fo mako contrôle microbiologique et toxicologique oye jose flanae samanae muye bakaw ka kenya matrafa o matrafa la muye ka tangala fen client ko bla bagambara ka boloka pour que bakaw ka saka bolochi banaw ka se ka kisi bana matokomina parce que niko be bana kumbe la nyumaye sogolain ala yi an garsigo la fene ala yi mali garsigo la mali be vaccin produit mali be vaccin glan merom la divina monsieur le directeur o yora yin koni kenno kan kamana gando ame delimu na o de koni fura nunu be bo kofe kana bebe glan kofe kana be doni kana nga jamana ko mais laboratoire central vétérinaire bilama aw be fura were glan fura mun ka bagan sogo bagan sogo mun fura do be glan mali kono be chama be glan mali kono bagan kuma bo bagan misonu sawo sa ere campagne sogoli campagne be lancement be ke ni jamana nyemo yi kuma do la président ere ba ke mo la premier ministre ba ke mais be kani vaccin mun yi no be ke na be fuma ko bagan ga fofo bana pneumonie au vaccin be gland laboratoire là malaya ah ouais ça on ça on a beau vaccin depuis que ko lancement que la campagne que
donc an bɛ vaccin min dilan a bɛ taa vaccin fo vaccin den 7 la vaccin ku 7 bana 7 kama bana 7 bagana banaw la o bɛɛ bɛ dilan laboratoire la depuis laboratoire sigira en tout cas depuis a créera k'a fɔ ko an bɛ nin so in kɔnɔ ye a dilanna n'o bolo de ale bi an b'o taabolo de kan an bɛ banaw sɛgɛsɛgɛ an bɛ tɛgɛnaw dilan monsieur le directeur nin kɔni ye an minnu ma deli a la nin ye kabako kɔni ye an bolo bi k'a fɔ ko bagan sɔgɔ fura n'o ye sɔgɔlilan pour ne pas dire pikiri ninnu aw yɛrɛ b'o dilan laboratoire la o ye nisɔndiya ko ye bi kosɛbɛ alors bi n'a fɔra ko e ka jɔyɔrɔ dɔ fɔ laboratoire la baganw ka kɛnɛya ni adamadenw ka kɛnɛya farancɛ la e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna kan adamadenw ni baganw bɛ jɛ fura mun na furakɛli mun na bana mun na ni laboratoire kɛlen n'o ka don an n'o cɛ k'a kan an n'o cɛ e bɛ se ka mun an bilasira mun bon n bɛ se ka min fɔ o la fɔlɔ parce que n ɲɛ an ka jɔnsen n'o y'an ka mission kun ye 3 fɔ a la n bɛ 4nan fɔ ka sɔrɔ ka t'i ka ɲininkali la 4nan ye mun ye komi an bɛ sɛgɛsɛgɛ ka ɲinini kɛ an bɛ tanganaw dilan donc an ye ɲinini kɛ so fana ye donc o kama an bɛ ekɔlidenw fana kunbɛn an fɛ yen ekɔlidenw ni baarakɛla minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw laboratoire ni hali yan olu bɛ se an fɛ yen ka laboratoire baara ɲɛdɔn an b'a fɔ olu ma des stages de formation o bɛ se ka kɛ kalankuncɛ ko ye komi o bɛ se ka dɔ fara dɔnniya kan o fana y'an ka jɔsen 4nan ye bon maintenant i ye bana min fɔ k'a fɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ pour que adamadenw ni baganw kisi bana ma banaw sɔrɔli ma o y'an ka mission n y'a fɔ cogo min na o y'an ka mission fanba dɔ ye o ye baganw ta kɔni fanba o ye sɛgɛsɛgɛli n'an b'a fɔ ma diagnostic ani ɲinini bana min b'u la parce que problème min ye bana bɛ se ka kɛ wɛrɛ la n'o ye terrain ye bagan man kɛnɛ mun b'a la a tacogoya la vétérinaire minnu bɛ yen a kɛra faso ka vétérinaire ye o kɔrɔ ye mun ye minnu faso bɛ minnu sara ani kɛnyɛrɛ vétérinaire olu mana bagan ye n'olu y'a jateminɛ u b'a fɔ a man kɛnɛ bon a man kɛnɛ fɛn min b'a la souvent a dɔn man di parce que banaw taamasiyɛnw ye kelen a ye n'olu fɛ olu bɛ fɛnw de ta u la n'an b'a fɔ ma échantillon u bɛ fɛnnin dɔw ta u la min bɛ se ka ci laboratoire ma n'o de cira laboratoire b'o sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛlilanw na pour que k'a dɔn ni bana de bɛ bagan in na a b'a to o jaabi mana di vétérinaire ma donc bana min b'a la a bana in b'a furakɛ furakɛli kan ka dan o wɛrɛ kɔnɔ wa a bɛ dépend bana min yera ou bien furakɛli a tɛ dan wɛrɛ kɔnɔ ma dɔrɔn dɛ banakisɛ min yera bana in tɔɔrɔ bɛ se ka janya dɛ donc laboratoire de bɛ se k'o di olu bɛ sigasɛgɛ de kɛ terrain kan mais laboratoire n'an b'a fɔ ma ko suspicion mais laboratoire de b'a confirmer donc anw jɔyɔrɔba y'o de ye ka banaw sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn nin de don o ye baganw ka yɔrɔ ye ani mɔgɔw cɛ fɛnɛ ani baganw jɛlen don bana suguya dɔw de la o n'u b'a fɔ olu ma ko zoonose kɔrɔ ye mun ye a bagan bɛ se ka bana bɛ bɔ bagan na ka taa adamaden na o tuma dɔw la adamaden yɛrɛ fɛnɛ b'a bila bagan na. Ah bon? Ah ouais, a bɛ dépend a banaw suguyaw la parce que a caman bɛ yen gɛrɛɲɔgɔnna de don ou bien ka baganw fɛn dɔ ta k'o dun i bɛ se k'a banaw sɔrɔ donc an b'o fana sɛgɛsɛgɛ pour que hali o bana dɔw bɛ yen an bɛ se k'o taamasiyɛn dɔw fɔ misaliya dɔw fɔ olu kan. Bisimila o bɛ diya n ye. O ye sɔsɔlijɛ bana dɔ bɛ yen sɔsɔlijɛ mais sɔsɔlijɛ bɛɛ tɛ sɔsɔlijɛ min b'a fɔ ma ko tuberculose bovine o kɔrɔ ye min bɛ ye misiw la. Awɔ. Mɔgɔ fana bɛ se k'o sɔrɔ nɔnɔ min t'a fɛ. Nɔnɔ kelen min t'a. Nɔnɔ kelen min t'a. Anw dun ye misigɛnnaw ye. An don misi biri la dɔrɔn ka sin ka filen gɛrɛ an da la dɔrɔn. Sontora n'i ma wuli ka ca Ala fɛ a ma nɔgɔn dɛ. Ala misigɛnnaw kan ka wuli. Misigɛnna kan ka wuli misigɛnna yɛrɛ de fɔlɔ kan ka wuli mɛnɛ. Fo ka nɔnɔ wuli. An dun b'an to. O dɔrɔn de ye a sababu ye min bɛ se k'o banakisɛw faga o kɔfɛ bana dɔw bɛ yen ko bon n'an b'a fɔ ma ko charbon bactérien ale ye jolifin bana de ye a bɛ se ka bagan minɛ a bɛ bali ka sa jolifin bɛ bɔ a nun n'a daw fɛ donc adamaden bɛ se k'o fana sɔrɔ n'a y'o sogo dun donc o sɛgɛsɛgɛli fana bɛ kɛ anw fɛ yen o kɔfɛ bana dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko brucellose o ye kɔnɔfili bana ye mais kɔnɔfili bana wɛrɛw bɛ yen dɛ
mais ale tamasiyɛn bɛɛ fɛnɛ dɔ fɛnɛ ye kɔnɔfili ye o kɔnɔfili a bɛ se ka ale tamasiyɛn dɔnbali bɛ kɛ a dɔnbaga bɛ se ka kɛ misi fanfɛ cogo min na a bɛ misi dɔw dɔw kunberekuru funu bon hali u cɛya yɔrɔ testicule je sais pas comment on dit o bɛ funu mais adamaden n'i y'a o nɔnɔ min e bɛ se k'a sɔrɔ komi ale bana in fɛn jatilen don i b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ baganw na olu kɛ ka di k'a sɔrɔ kojugu après kɔnɔfili misigɛnnaw ye dɛ misigɛnna yɛrɛ dɔrɔn tɛ c'est à dire que on b'a fɔ ma ko maladie professionnelle vétérinaire ka baara ye mun ye kuma dɔw la misi ka misi lajɛ n'a sɔrɔ a lajɔlen don n'a ma lajɔ kuma dɔw la i b'i bolo don ka lajɛli kɛ e bɛ se ka o bɛ yen boucher fana kuma dɔw la baaraw la donc o b'a la donc a bɛ fɔ ale ma ko maladie professionnelle ale fana an n'ale jɛlen bɛ baganw ni adamadenw jɛlen b'o bana la bana dɔw fana bɛ yen n'an b'a fɔ ma bon bana yɛrɛ dɔ min ka jugu yɛrɛ kosɛbɛ fana o fana ye wulufa fana ye ani baganw jɛlen don la dɛ wulufa ani baganw jɛlen don la ani baganw jɛlen don la j'ai vu que an jɛɲɔgɔn dɔw émission dɔ la daturu la tout à fait pour dire qu'effectivement ale bana in fana man ɲi mais a don na an yɛrɛ siranna kosɛbɛ koyi min ye le directeur national des services vétérinaires docteur Kanute a ye kuma in ta ka segin ne yɛrɛ jatigɛra ko wulufa ko ni wulu ye maa kin a ka furakɛ joona o de ka ɲi ko sinon ko n'a senw dewore ko kɛnɛyacogo foyi t'a tigi la effectivement maintenant ale fɛn ye mun ye an tɛ ale furakɛli kan tɛ fɛn wɛrɛ kɛ o ye n'a yera kɛnɛ kan kuma dɔ la wulu bɛ mɔgɔw kin u b'a faga parce que wulu mana kini caya dɔrɔn mɔgɔw b'a kosɛbɛ bon pour k'a dɔn joona u bɛ fɛɛrɛ kɛ de ka vétérinaire ɲini min b'a kunkolo tigɛ o y'o a y'a fɔ o bɛ se anw de ma laboratoire a y'a kuma fɔ a ye de o de laboratoire central vétérinaire ye o bɛ se anw de ma yen dɛ donc an de b'o lajɛ ni bana in kisɛ in b'a la donc o de y'a certitude yɛrɛ ye parce que n y'a fɔ cogo min na sur le terrain n t'a dɔn n bɛ tɛmɛ cogo min na kɛnɛ kan siga de bɛ kɛ fɛnw na kosɛbɛ a tɛ se ka confirmer vétérinaire man ka confirmer vétérinaire b'a fɔ sigara nin bana in na mais laboratoire de b'a confirmer o ye mun ye o kɛra mɔgɔ dɔgɔtɔrɔ ye o kɛra bagan dɔgɔtɔrɔ ye o e bɛ siga de kɛ laboratoire ka baara de ye k'a fɔ nin de don parce que laboratoire bɛ bana kɛ banakisɛ de kan ni banakisɛ de don siga t'o la o de don donc i ka ɲininkali tɔ la o banaw bɛ an n'u cɛ o kɔfɛ fɛnɛ fɛn minnu bɛ bɔ baganw na n'o ye nɔnɔw ye n'o ye sogow ye an b'olu fɛnɛ lajɛ ani olu bɛ bayɛlɛma kɛ fɛn minnu ye o lajɛli bɛ kɛ anw fɛ yen o kɛrɛfɛ fɛnɛ an ka yiridenw ni an ka jardin fɛnw kuma dɔw la o bɛ bagaw kɛ k'u furakɛ kuma dɔw la fɛn b'anw fɛnɛ bolo k'o fɛnɛ lajɛ n'a sɔrɔ o baaraw kɛli tɛ baasi ye mais il faut pas que kuma dɔw la o kɔlɔlɔ fitinin ka taa sɔrɔ dumunifɛn na mɔgɔ ka se k'a sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma recherche des résidus de pesticides laboratoire b'an bolo la minnu fana ka baara ɲɛsinnen b'o ma laboratoire de toxicologie et de contrôle environnemental olu ka baara de ɲɛsinnen b'o ma ka pɔsɔniw ni o fɛn ninnu n'o tɔ fitinin minnu bɛ se ka ye dumunifɛn ninnu na n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ se adamaden ma o laboratoire fana b'an bolo o la donc c'est pour dire que adamaden ka kɛnɛya la ani mɔgɔw ka baganw ka kɛnɛya la anw jɔyɔrɔ en tout cas laboratoire kan ka min kɛ an b'o jɔyɔrɔ kɛ o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn fɛn min bɛ yen walasa mɔgɔw ka kisi. Monsieur le directeur ne yɛrɛ kɔni i sera ne kamanagan yɔrɔ dɔ waati dɔ ne yɛrɛ kun ye n ba salati dunni ma Bamakɔ yan k'a fɔ parce que anw ka baara kan ka bɛn ɲinini ma an tɛ maa lasira mais aw bɛ ka baara kɛ cogo min na anw kan ka ɲɛɲini ka kuma kunnafoni ka autorités alerte fɛn dɔw la an b'a ye salati sɛnɛ yɔrɔ ninnu na an ka kɔdaw la an yɛrɛ bɛ ɲugun a yɔrɔ la dɔɔnin mais i b'a ye tuguni maaw bɛ fiyɛliji insecticide ninnu les insecticides parce que n'u y'a fiyɛ fɛn na kasa dɔ bɛ k'a la i b'a ye salati bɛ se ka kɔrɔ ka sɔrɔ fɛn ma s'a ma ni maa mun b'a fɛ k'a fana o sɛgɛsɛgɛliw kɛ yala i bɛ se k'o échantillon dɔw ta yɛrɛ wa ou bien i bɛ laboratoire wele u ka na échantillon dɔw ta ka taa sɛgɛsɛgɛ n'o de don musaka o saraliw bɛ kɛ cogo jumɛn na vraiment an b'a fɛ i k'an bɔ kuma na ni a y'a sɔrɔ laboratoire bɛ se ka baara k'o fana kan. bon laboratoire bɛ baara k'o kan n y'a fɔ cogo min na o ye an b'a fɔ o de ma ko analyse toxicologique pour la recherche des résidus de pesticides
k'a lajɛ n'a sɔrɔ pɔsɔni minnu baga fɛn fagalan minnu kɛra o fɛnw kan n'a sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la parce que effectivement o fɛn fagalan ninnu dɔ bon bɛɛ n'a jɔyɔrɔ dɔ ye parce que dɔw ka domaine don n bɛ se ka dɔɔni de fɔ a la parce que environnementalistes ni fɛn dɔw olu ka domaine don mais o fɛn fagalan ninnu dɔw bɛ yen effectivement niveau ko b'u la parce que a dɔw kan ka homologuer fɛnw b'a la donc mais a utiliseli fana mana kɛ hakɛya b'a la mais laboratoire ka baara ye mun ye o ye k'a fɔ min bɛ s'an ma an b'o lajɛ d'accord a kɛra ka f'i ɲɛna mais est-ce que buruburu t'a kɔrɔ min bɛ se ka parce que a bɛɛ ye hakɛko de ye hali jamana développé la hakɛ min b'u la mais a bɛɛ ye hakɛko de parce que laboratoire baara ye mun ye i bɛ fɛn sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mais i b'a lajɛ est-ce que a bɛ hakɛ min fɔlen don a b'o kɔnɔ wa est-ce que a b'o respecter exactement donc an kɔni b'o baara kɛ k'o lajɛ donc an bɛ se k'o jaabi di k'a fɔ i ka kɔlɔsi na a ka ɲi an b'o jaabi di bon an fɛ yen effectivement o baara in na musakanin b'a la o wajibi ye parce que fɛn minnu bɛ don baaraw la o fɛn ninnu ka girin dɔɔni donc musakanin b'a la n bɛ se ka min f'i ye o la o ye yɔrɔ ye. D'accord. Donc ni maa mun b'a fɛ ka taa o sɛgɛsɛgɛli kɛ à partir de cet instant o bɛ se ka wuli ka laboratoire sɛgɛrɛ ka taa a ɲɛfɔli kɛ ni laboratoire yɛrɛ bɛ taa échantillon ta wa walima maaw b'a ta o bɛɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ don nataw la. Monsieur le directeur an bɛ a ye i n'a fɔ laboratoire kɔni kɛ mɛ bi i n'a fɔ anw ni kasara cɛ olu kɔni y'a ni kasara cɛ gardien bi en tout cas départ de ce que vous avez dit an ye minnu faamu sisan. Alors mais est-ce que an tɛ se k'a fɔ nin na k'a fɔ ko laboratoire yɛrɛ fana jan bɛ consommateurs ka hakɛw lakɔlɔsi la wa à travers les experts. Oui an janba b'u la parce que i y'a fɔ cogo min na la preuve est que sabu ka ni ko fɛn minnu bɛ baganw na ani olu minnu bɛ bayɛlɛma parce que kuma caman yɛrɛ hali ANSA n'o ye agence nationale de sécurité sanitaire ye olu bɛ dumunifɛn dɔw bila ka taa fɛ yen fɛn minnu bɛ dun o t'a bali a kɛra boulangerie ye o a kɛra pâtisserie ye o olu bɛ fɛn minnu dilan a kɛra pâté ye o a kɛra gâteau ye o olu fana bɛ bila an fɛ yen ka taa lajɛ n'a sɔrɔ banakisɛ t'u la n'an y'a fɔ cogo min na c'est pourquoi j'ai parlé a qualité microbiologique bɛ lajɛ n'a toxicologique donc o ye k'a la ni banakisɛ t'u la a maracogo la a maracogo ka ɲi wa banakisɛ minnu b'u la est-ce que o bɛ se ka kɔlɔlɔ se adamaden ma wa donc an b'olu lajɛ o baara hukumu kɔnɔ an b'a fɔ k'a fɔ an bɛ consommateurs protéger parce que an bɛ jaabi mun di o bɛ se ka olu orienter k'a fɔ a bɛ ka fɛn min dilan an ka jaabi tuma dɔw la a tɛ d'olu ma directement i n'a fɔ cogo min na ni ANSA y'a demandé tuma dɔw la direction nationale des services vétérinaires fana ka échantillon bɛ na an b'a jaabi d'olu de ma donc wulikajɔ minnu kan ka kɛ olu b'o kɛ parce que laboratoire kɔni ta ye min ye fɛn min bɛ d'i ma e b'i prononcer de kan a fɛn in ka ɲi wa a man ɲi wa i b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ de fɛn min b'a kɔnɔ et puis i bɛ fɛn min y'a kɔnɔ i b'o de fɔ n'a sɔrɔ a fɛn kan ka kɛ hakɛya fana kɔnɔ i b'o fɔ donc laboratoire kɔni ka baara y'o de ye min y'a demandé i b'a jaabi d'o ma par exemple ni banaw don a kɛra bagan bana ye o a kɛra ani adamaden baganw jɛlen don bana minnu na o ni vétérinaire y'a bila ka na d'aw ma o bɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛ vétérinaire dɔw ye mandatɛriw n'olu y'o talan in ta ka na di anw ma n'an y'a lajɛ an bɛ jaabi dɔ d'olu ma mais an bɛ jaabi dɔ fana di vétérinaire ka service ɲɛmɔgɔba ma n'o ye direction nationale des services vétérinaires n y'a fɔ cogo min na jaabi min yera a jaabi dɔw a tɛ se ka dan o kelen ka niveau la o f'a ka yɛlɛ a bɛ dépend banaw suguya la donc ce qui fait que semaine o semaine an bɛ fɛn minnu jaabi minnu ye an b'o bila ka taa an to bana ka côté la o bɛ taa direction nationale des services vétérinaires la donc an ka jɔyɔrɔ kɔni c'est central mais an ka mission fana an n'an danyɔrɔ don a dɔw bɛ i b'a kɛcogo dɔn dɛ mais ni danyɔrɔ don n y'a faamu sariya ko don ni sariya y'a bila yɔrɔ min na i bɛ se ka tɛmɛ o kan an bɛ to sariya kɔ o fɛn na komi an ka waati kɔni b'a la ka nɔgɔ an bolo kaban teliya la dakuruɲɛ kelen ko bɛ ɲininkali dɔ la anw ye togodalamɔgɔw ye anw ye kɔlɔnjɛbakaw ye sɛnɛ bɛ k'anw ka yɔrɔ la kosɛbɛ jango kɔɔri sɛnɛ bɛ k'anw ka yɔrɔ la poison dɔw bɛ kɛ ka i y'a fɔ cogo min na insecticide dɔw bɛ kɛ ka kɔɔri fiyɛ yala bagan mana porokoto ka don fɛn ninnu na k'a dun kɔlɔlɔ dɔ b'a la wa. Oui, kɔlɔlɔ b'a la c'est pourquoi n y'o de fɔ peut-être min dabɔra fɛnw kama kɔɔriw kama n'a dɔw donna sumanw na binw ni fɛnw na ni baganw y'a dun a bɛ fɔ olu ma ko intoxication alimentaire
n'u y'a dun a dɔw bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ c'est pourquoi hali an b'o o fana talan dɔw sɔrɔ an b'a fɔ o ma ko échantillon an b'o dɔw fana sɔrɔ o k'o sɛgɛsɛgɛ c'est pourquoi j'ai dit n k'an ka laboratoire dɔ sigilen bɛ o kama n'an b'a fɔ o ma laboratoire de toxicologie et de contrôle de qualité environnementale n'a fɛnw taara yen olu de b'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ fɛn min yera bagan in na ou bien fɛn min yera u ye fɛn min dun k'o tɔnin ta ka na n'a ye o fana bɛ kɛ o u ye dumuni kɛ yɔrɔ min na ka taa fɛn dɔw ta yen ka n'a lajɛ est-ce que fɛn pesticide b'a la wa a t'a la wa donc n'o b'a la pour que k'a dɔn k'a fɔ o bɛ se ka na n'a ye. a diyara n ye monsieur le directeur ni ala ka jɛ ye ani ni directeur ka yamaru ye don nataw la vraiment a ka d'an ye ka segin ka na parce que waati min dira ma waati banna mais ɲininkali caman bɛ ne yɛrɛ bolo minnu bɛ se ka ne ni lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen nafa mais komi waati ye waati ye bi ta nɔgɔyara alors k'i ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ ma bi mali kɔnɔ hakaja mali kɔfɛ e bɛ welewelekan jumɛn bila ka ɲɛsin u ma laboratoire central vétérinaire ka baaraw kɔnɔna na an bɛ se ka kɛnɛya cogo min na adamadenw ni baganw an bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ hɛrɛ kɔnɔ cogo min na. o diyara n ye misi sutura o diyara n ye ne bɛ weleweleya min bila o ye k'a fɔ laboratoire central vétérinaire ye chance ba de ye mali bolo bana kunbɛnw la a kɛra adamadenw a kɛra mɔgɔw a kɛra baganw ye o bi bi in na laboratoire privéw bɛ yen kɛnɛya adamadenw ka kɛnɛya fanfɛla la mais laboratoire de France ba 2 de bɛ mali kɔnɔ anw ye dɔ ye ani INSP ye dɔ ye donc ni bana gɛlɛmanw nana généralement anw jɔyɔrɔba b'a la ani laboratoire tɔw donc laboratoire vétérinaire ye baganw ka kɛnɛya kɔni fanfɛla la ye laboratoire ba de ye hali sous région na an dafɛla jamanaw kɔnɔ a man ca et puis min y'a chantier 2nan ye le fait qu'an bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mais an bɛ se ka tagalanw fana dilan o ye chance ye mali bolo an bɛ diagnostic kɛ ka recherche kɛ mais en même temps an bɛ vaccin produit n'o ye ka banaw kunbɛn o ye chance ye mali bolo donc ne bɛ welekan min bila o ye k'a fɔ bagan maralaw ani bagan bɛ minnu bolo sokɔnɔ bagan bɛ minnu bolo u ka baganw sɔgɔ parce que bagan kɔni sɔgɔli o de ye bana yɛrɛ kunbɛlan dɔrɔn ye parce que n'i ye bagan sɔgɔ k'a sɔgɔ ka ɲɛ komi a ɲɛ dabɔra cogo min na a ka ca ala fɛ i b'i ka bagan kisi i b'i yɛrɛ fɛnɛ kisi o ye fɔlɔ ye. 2nan o ye bagan dɔgɔtɔrɔw ye o fanfɛla minnu bɛ baara kɛ baganw ka kɛnɛya hukumu kɔnɔ n'u sigara fɛn na o yɔrɔw la sɛsow ni fɛnw kɔnɔ siga bɛ yen mais u ka fɛn dɔw ta an b'a fɔ o ma ko échantillon u kana n'a ye an k'a sɛgɛsɛgɛ a b'a to olu bɛ tɔgɔja sɔrɔ parce que i bɛ se ka bisiki kɛ nin don i bɛ furakɛli kɛ mais n'a dɔnna nin de don a bɛ ka baara tɔgɔja d'i ma o kɔfɛ fɛnɛ k'a fɔ minnu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ fɛn minnu bɛ baganw na minnu bɛ tila k'u bayɛlɛma u k'a dɔn k'a fɔ laboratoire ba anw bolo ye minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'olu lajɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ ka o tɔgɔja d'u ma parce que min bɛ adamaden mɔgɔw da i ka baara la o ye k'a fɔ e bɛ ka fɛn min kɛ i bɛ ka feere u ma est ce que a bɛ ka sɛgɛsɛgɛ n'a bɛ ka sɛgɛsɛgɛ a tɔgɔja i b'a sɔrɔ. a diyara n ye ladilikan ninnu nafa bonyana kojugu monsieur le directeur ni waati n'a bali kun tɛ ni ala sɔnna an kun na continuer mais ni ala ma baasi kɛ waati nataw la vraiment a bɛ diya an ye a kana parce que min bɛ ka fɔ nin fantanw faamaw dugubaw kɔnɔ togodaw la nin bɛ bɛɛ lajɛlen nafa bi sigi an b'a kuncɛ yan yɔrɔ ni whatsapp numéro dilen aw ma whatsapp numéro ne b'o to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininka don nataw la ni ala sɔnna an n'o tan k'o tɛnku an ka maa wele na min bɛ kɛ sababu ye an na jaabi ɲuman d'a ma ka kɛ ni ministre ni directeur national ka yamaru ye directeur an nana segin ka na don nataw la aw minnu bɛ togodaw la dugubaw kɔnɔ bagan maralaw nin bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa o la laboratoire central vétérinaire kalifa mun kɛ bɛ ala bi sariya fɛ u ka baara minnu kɛ wulikajɔw la a da sera a ma ka furaw yɛrɛ dilan mali kɔnɔ yan a tɛ bɔ wɛrɛ wɛrɛ ka na k'a dilan yan nɔ ka baaraw kɛ n'a a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma don wɛrɛ an na ninnu bɛɛ lajɛlen walawala kosɛbɛ walasa ni aw an ka faamuyali caman sɔrɔ la ne b'a fɔ a k'an bɛn don nataw la jɛmukan kelen kan ka directeur k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye docteur Ibrahima Mariko ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn docteur Mayiga le directeur général m'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn ne b'a fɔ waati nataw la ne ni aw an ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan sariya bulon kan salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.